Ou bien il flabe quelqu'un tout là. Nous t'avons talé ma a fait un tac et kete. Il était son diable. Baka la kadam. Ni fola yɛrɛ wɔɔrɔ ne ba wuli a b'a mɛ a tɛ na mɛ bɛɛ muso ni kumakan ni lamakana hey a dun bɛ nin dɛ hali n'a sɔrɔ n tɛ samara de bɔ kan n tɔgɔma fɔ a ɲini fo yɔrɔ ɲɛfɛ a bɛ nin don lamakana k'a tun bɔ nɔba lamakana in takabula be so ngafse bari sabu ne kabam ne ka jawara kabam tike kabay tono kun kuni kun unte ka mwanya lagere ne nga wada dola kabay ndengele ngele keme datu asire do fo muso ne mana mun ni muso na to ne tusure be ci awajan dongo da mo wata smache awajan dongo da mo wata smache nana ngata smache sa wala nga suko bebe goya ala madere mana ki se ga me ko ti wuli kan abe mo na fi toro sigi nyona ne be so ran sigi dala sigi madam lam tan sigi so pro kun dala yefe bari sabu tasmate ci Allah Allah awajan mo be an sake me awajan tasma ce ko ne ka jawara ne mana awajan tasma kala do ne ka jawara dusu bebe kati bari sabun afara ne yana ko ne ka tasma ka cera doro su ko me goya na fara ko su ko singa mi ka fere singa mi ko wuli ka te ko tasma dengele ne hanna kira kele ne doro ne balma muso ya fa kele ine de ba ko be cien dengele mena tanci ka fura daga sigi cewa ire kuma be cien de la sakano fo sa amangene wa nde wa ne ba an ne furlendo ke asiri suri sigi kan to yo ne ba bana jurube bela kele o ye cere me ne ka tasma ce kan to yo isabali sa ma wore fo sabali ka jawara ka no ke na sa wallahi mo be ka jawara ka kele ko fo ko do de be no ka kele la ka jawara woni fa tasma te soro ko wa isabali ya fa dengele pe obi bo dengele ndu dengele asa ne de balma muso tasma dengele infle tasma dengele ngo dorande kiku no bi bo ki bo dare kana se amble ko tasma chere adanga keni na ma so na te se fla tu me sa ka ansigi isigi ne baro ina kunde woyo bar sabo awajan ye ko ye ko no ki jogo na en nete kele sanda wuli min da wuli en nete kele sabali ne baro parce que cette quartier qui s'est guidé awajan ni e to ye kise wala akisa ke kemen bidru bi bo o di ma wa wa kise fu ndaga wuli mo be dugu ko ne mo me wa mani me ko ne ko ja sabali kayu kuy sabali kuy kuy ka sabali afela kuma intene kuy darawula ti kuka gogo yenga pana gomewa gogo kelengele muso jugu yenke sabankira akuno de lila bedu nye fe palona akera la ko tani jento kana ni kaka bolo kuno wili na fara jugu ya mai o la ne ya fonda rawuni kiganso tasma dengele inte sababu boyoro don le nda rawuli nanga do fari ka tasma sabal sani bembo wallahi fado nala Allahu akbar ya mai fado nala ibe gogo jogo do ni gogo jogo do jugu ya fara la muso in ka ko bana muso in ga jugu ali aga da mo tete maka da fe parce que ni kale baka da fo de ato yenje tasma dengele hine mine ifo ima intu be man ma ko daga wuli ni mo mi ne re fu te dale bana wallahi ne makari kan ya kuma me yaro wa klena ni fenti ku daga wuli jugu be chaade mo ti fle dorome kele anna soro la wari be don ko munye bi la ibe ye ko do e bi koy ko dengere bana ba to de akera bana ba to de
Ape Aye ka bole. Salona. Flede. Ndaka wuli. Aka juguya o. Kone ni medo mi masekasi. Tesikasigi. Maseka jo. Tellement que ako ngo fota juguya. Ne o de ya kewri ya to ngi kata suma dengle to be ki deli chugo be. Atono fle juguya mai. La do fere kata su bole kata. Ne kaja wara e jisuma de bone kan. Mai wallahi. Ka soro ne re wol so Wolo muso be kan ka sabali. Ni tasuma mi na ija suni kle yoro ne ko ngai danga ka bi. Wallahi ya. Suma ne jana tasuma che. Clement jana tasuma che. Ne de côté. Nala sona. Mo seki jata tasuma la Wuli wallahi nala sona. Halle se kana mo na teri ala plate bi tige na tukuli. Ndaga wuli ni amina rabbi ala kan kisi jugu torama ala kan anke ye wo fly ala kan jugu do ananda hiri wuce ala kan da hiri mebe bo wo kan ala kan awo yanka ya kan ga soke baji ba jabali ami ya rabbi ala kan nyoma nyoma ne te mo sen dine ma wala mbeta nje manga amina rabbi fale ka tasma ka wala ndaga wuli aya ma doni faraka aya ma de no awaja enne kele we enne kele na do faraka ala kan lafiya kan ce we ala kan ce no ya rabbi amana ka da ka fura ta fura to da ye awomina ta ka fura da ala ki sara ha ne te mo sen fone sigide ne awaja ala ki sara ni muso yin sanga na we a cella doni na jajuga na fa foitala ko din lama ne kerata na ala de kai ne ka jawara ne ka juga ya pe Alors, on met ça on a. Oh, depuis d'où j'ai ma foi du volant. Nana café no be, comme café de maïs. On ne yo do iname. Café. Ya bedu atotena adu iname. Le makono. E reforma le ne se ni mbolo koni ko bola. Awo. E tu ni begala ina nguru dabla. Ma fi ko ka sa. Ni be ba musala lo sulukani. Iti sabarsa. Ya bawa. Ibe munke ela. Moko be se ka juga fuka juga yolo de ma. Yani café din jalena. Amina me itare. Abedu. Abe me ina ma. Ma fi din. Suwaro na la bawa. Abe. Ina fini do bla masina. Ite bayi wotare ke la ro ay mesrita. Aka kray. Ina me. Inte do goni matale nyamani lo makono ni mi nyalo nero. Hanela chimseni te kala to ete sigila. Do goni ma halakile. Ne re talo ne beni furosoro yoro. Nkono lo fille bi kono lo fille dan. Ma fi dini. Wallahi ne ko ni nyalo ba te mo siri lu ko ne to ne te. Ma fi dini. Ne re lo makono yi. Foite foike ne la. Igani dumuni. Na sura kelen do ka dinema. Ka bara jugu de kaka. Buruge ne ka ke ne ga la nogo. La nogo la. Foite senela. Bara jugu te senela. Muri te senela, soma te senela. Lu makono. Ne baye nyuma de ke. Ama jugu mangede. Lu makono. Ma fitini amena ne kun fe ka kuma ni me bi a do sira. Afo ma fitini ma se ka masila na ko fi wolode. Kuma suwani fole dabla de lu makono. Ma fitini atunga kuma. Dokere taina. Depuis ma wolo ibe ni juguya ina fo ka wolo ka juguya bo an ba yere la kana ke deuna ye ko be la nyini pour que ne ka fago ye ko be la nyini ne ka ke fatoy ne daga tigide ala de ne da ne te ma gansa ha iga dabali te senela na yake demina we ne jul dodi we ne dogonde sabula ambe fala ma fitini mise ka mun finya na ngiyen tonyo yen tonyo bi sini sabula yi dula nogo anye kamelen flade du kona ande kunganga ge madu jankoy ngai kera sababu ki yere wulode jugu ya buloma ko ke fatoy ko bla jena je bebi ga yelala
ma fitini tɛ sabali tɛ i t'a dɔn k'a fɔ ko wolomuso kan ka kɛ sabali fɛ ye juguya bɛ mun ye adamaden i dɔgɔyama tɛ dɛ i ka ko kɛcogo de man ɲi e kɔni k'i la kuma bɛɛ fɔ n ye k'a bɛɛ lamɛn kuma mais n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna Dawuda tɛ yan i bɛ Dawuda kɛnɛma ye du in kɔnɔ yan fo ni ne sara Dawuda t'i to tan i bɛ fɛ Dawuda de ka to tan a tɛ to tan barajugu dabila morifɛ taga dabila somafɛ taga dabila i yɛrɛ kungo jɔra fɔlɔ yanni ka mɔgɔ wɛrɛ ta tiɲɛ kuma mun tun bɛ n kɔnɔ k'o f'i ɲɛna o y'o ye i ni cɛ ni baraji a jalen ye i ka dabali tɔ filɛ ne bɛ dabari kɛ e la mun ko la mun e n'i ba bolo ba ko ne b'a i dabari la o kama mun b'e bolo mun b'i bamuso bolo ba ye bamuso deli ka se ne la siɲɛ ta dɔrɔn yan k'i mana min na ɲindimi furakɛ o le duma i la kabasi ma bari loma kuma kɔnɔ e bɔli yɛrɛ la kuma jeni na k'e nin kuma suguya de yɔrɔ tɔmɔla ne ma min fɔle i bamuso sumusonin min ana min fiyɛ o le tɛ nin wa nin si tɛ ne bɔ n ja kan dɔgɔni e ba na kuma yɔrɔ tɔmɔ ne ma min ka jugu nin de wa i tɛ se ni min sabari wallahi bila ne b'i lasigi i sen samara kɔnɔ wala i b'i lasigi diɲɛ b'i ye ne ma ɲi dɛ kɛnɛ i tolon ka ne la ne ma ɲi dɛ ka ɲɛ ala bolo ka baga ma ne selen ma n ta dɛrɛle ka s'i ma yan i ta sera ne ma dɛ ne ta selen ma i ta sera ma i ta sera ma bi a sera ma sini ne la mun selen ma hali k'a sabu kɛ n dɔgɔnin dɔrɔn ye i tɛ bɔ ne da la dɔgɔnin ko kuma wa ma fitini ne fɛ ka mun f'i ɲɛna i janto i hakili la adamaden hakili bɛ mun da i kan hali jugu t'a da i kan ne fɛ ka kuma mun fɛ dɔrɔn o y'o ye baasi tɛ dɔgɔnin ala k'i sara ne de ye nin ba koɲa di masa arahman na ala k'i sara dangaden tɛ ka feere dangaden kɔ duwawu dɔ le kɔ wa ba neni den ba gosi den an bɛ ye yan ne bɛ kɛ fɛn an b'o ye yan ɲamɔgɔ fɛn fagasa ka o yo faga rɔ bolo ba cɛnin de ko kalama ka se nin bɛɛ rɔ ba n'a kɛ ɲama k'a fɔ n ye o cogo rɔ tan ba dɔ nana ye ka nin fɛn nin kɛ nɔ ba a di nin n'a bamuso nin a ye ko kunna han nka i mana kɛ ko min kan k'a ɲɛɲini ne fɛnɛ bɛ n bila i ko k'a ɲɛlɔ bamuso fɛn lɔ den nin fɛn lɔ ne bɛ n yɛlɛma bolo change n'o tɛ han ne ka dabari fɛn fɛn kɛ a si ta ka se cɛnin na ou bien n b'a kɛ kɛnɛ karaba dɛ ne tɛ se ka lamaloya sa ne k'a fɔ ko ne ka fura k'ale k'o kɛ segin ne yɛrɛ ma ko n ka segin o kan kɔ tuguni ne n'o kɛ ɲama cɛnin bɔlen kɔrɔ ka na ɲɛfɔ ten wa n'a dun na an ye ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan nin kan an ye ɲɔgɔn na walahi cɛnin i fɛnɛ ma ne lɔ de i bɛ muso min na maloya ne tɛ han an to a ma wallahi n t'a dabila diɲɛ kɔnɔ